Sangaraji jaba kuro wala kana fa kabo Sangaraji Nana jingunga wala maka Sagro lagi na wala kata mga dasrana kabo sip Lolo kadang ngomong lagi nama kosong lah saja semua dan di masa kapan aku orang masih wabi punya ambil soal saja semua saja pemang kubu teramang aja kubu juga kubu dapat gue kubu boleh kau kubu kerana kubu bila kubu lepas ini kamu lalu kata berapa kubu tanam berapa Udah macam ni orang naburi, semua lagi ada dulu lagi jadi. Kalau baru lolo, mula lagi baru jauh kau. Ini jadi ni semua kena lolo, nanti kaya kulah beri. Wajib pula kono kamlembai. Ketika ya dulu kan lolo, udah mereka tidak malah, udah mereka jualan ulum lana kasih kono. Selalu malah mereka ni timah di buku. Kali baru orang pernah siapa lagi? Itu tu lagi tu ni bukan ni. Patiki drum bali de, Sandiki drum bali de, Sanutiki drum bali de. Sana floga wazulu. Abi fadaya ki wulu dunia ki jigi monde ya ki kekele na mori fola ni ado kinya muzoela fama sumru bo bi ki sata ya ni lahara Ni ado muru malage
ka buba bo jalo ta ki wato buba yini kana diga she domo fomo ne bi bo buba sola biki ti anga ma fo ki amaga ni wara kalanga saba fa ka na do do foto ni jira na mana fa ka Nana don't get my body. What about for about why? Nana don't get my photo. You like it, that's what I want to ask you. How good it? I used to Sangare, it was Sangare. Look at it, come on. Chekoro le kaya ndano nyafawe. No no so bange. Ba finya nyo madiate. Na gewe. Mama ndi mwamele amani. Tulo kanisa kamala. Don't me into people.
asababu ye muye de ko ay mobile min ni animateur ni ngono ko lawla sano musa ne bo boya ta ko dema ninde isu sangare ka bo sangare jina wasoro sawosa tigi ablonga festival la atle saba ale de bina ni togoy ka borofa kana nay depuis nya do Bamako ya kana se biba Bamako na lamini ngoni ngene masigi yoroshila na fora isu ye ka bolo ngulo meta keneka ako aye boya do troshunna ka takandi chedoma no eta de ni barude de korodumia fayna mak mobali tigi mama kamara che ako boya nke kuye muye de koromani ndandale kele de na ye fendo de ke jamana ngono ya kadamne animateur la kana angelu la kana ngoni folaw la kana kanumbaw la kana mo wala konsaw la ay mobile min ni sisa be yini nga se kemema ka taka di mo o pepole ko depuis ça fera el landa e Bamako ya o me ka 3 do la anyo yeta di ni baru de la de koro dubia sedu ko na ka demuri la e 3 di kamolo borodi sisa Cheikh Diallo ko managib na kel 6 a ko ka be 3 di kamolo boron nani di ka boson paquet binani ndi amada o made ko ka kila ka mobile automatique kelendi ko ko di ko am zoma dumia afle ko yo min kele kani ay 3 fladi kamolo borodi nere ta ka 3 ta deni barude ko na o ka isu sangale ko ale te wartigi ale te sanunti mais ale du so kere ale fele chemui o de ka sogodi sogodi dai sogo nyina mai kai bala nyina mane sorola bishun na ka jigia blon jansanai ka chebengena jansanai ka president no Usman Mbassa no ko jansanai ka afude ke jansanai ko ke ika mene ka di ta de ni baru de ma no fo nun cheba koro flabe jamana ngone ya no ni nunu nyona chaira ni ndafara wulum blala billahi mali sekendi bampe de koro la rabi nous n'avons pas mise à jour que wallahi. Il y a le téléphone mana sekendi ya mise à jour que droit la fiade. On n'a kana la fiade jamana ngono ya. Ke ko e foko ni minga nyina maya kono be fie. Ninda kurnya flade kundu nanda ko nga la senya ni isuka dande. O de ala sakawsa. Profo fle musa ni isu rabe minda o ka. Musa ba don doni ka tɛmɛ ne ka fono kɛra Ablaye parce que a bɛ san yɛlɛma o san yɛlɛma ka faso la ne ni Isu Yɔrɔ Sidibe Toba Seydou ala ka hinɛ la ale ni Ablaye ni n taara faso la siɲɛ 2 ka taa ka jinɛ sɔnyɔrɔ la siɲɛ 2 Isu an jɛra ko caman ma maɲumako dɔnnikɛla ko man di ne ni min mago gilan i tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta gilan mɔgɔ min mago ɲalen tɛ o tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta gilan Isu Sangare caya masiri tɛ jitɔya ye a ko kati n b'i ci ni ɲana ma Musa a donna ni ye wo caman kɔnɔ fɛn caman bɛ n bolo n y'a sɔrɔ ni Isu nɔfɛ bamananw ko mɔgɔ fɛ sini dugu tilafɛ dɔnkili ta tɛ ɲa fo n'i ye sotigi fasa dali ye ne ka sotigi de Isu Sangare a ko mɔgɔ tɛ se ka diɲɛ diya bɔ k'a fɔ k'i ye cɛ ye ka sɔrɔ i labɛnnen tɛ nin ye ne labɛn a donna ni ye ko caman na a ko ale bɛ donso den n'a ba fo ka segin ka donso den n'a ba fo an filɛ kɛnɛ min kan su in na Bamako de ye cɛw bɛ ɲɛ don ɲɔgɔn na koyi n'o tɛ n'an ye yan bila an ka kungo kɔnɔna to yen n'an taara so in kɔfɛ sa dɔ bɛ tobili kɛ ka di dɔ ba ma dɔ ba ka wusa ni dɔ ba ye ala ka hinɛ ATT la 2008 a ko ko bɛɛ b'i ba bolo minnu ba ma ye Bamako olu de y'a kɛ kɛlɛ n'o tɛ anw t'a dɔn fiɲɛ cira parce que an b'aw kɛ a ko Seguba ye min fɔli min ko ale a m'a dɔn k'a fɔ Seguba m'a fɔ ale k'a ye donso kɛ ou bien so ma kɛ dɛ
a ko k'ale ni Isu ni cɛ o cɛ ye filan ale bɛ sogo min faga i tɛ se ka faga i tɛ se a ye warakala faga an tɛ caman fɔ an bɛ dan ye Seguba ye fɛn o fɛn fɔ Isu ye sisan a kɛra k'an to ɲɔgɔn fɛ a ko o tuma na nin y'a den ka kɔɲɔ ye Seguba ye donsokɛ fɔlɔ min lawuli sogo la ko bi ko tile 15 ko n'a m'o sogo di Seguba ma ko n'a ye fila ye yɔrɔ o yɔrɔ k'a tɛ daji to a kunna k'ale yɛrɛ de bɛ Susanga ye bala ɲɛnama a nana ni o ye ko tɛ Seguba bɛ ko o ko la k'ale k'o la k'a bɛ bɔ ka Abilaye fo dan tɛ foli min na n'o bɔra yen Isu balimakɛ Cɛkɔrɔ Jakite a ko k'ale ye waranikala faga siga t'a la ne yɛrɛ dɔ di o sogo la o diyara n ye a filanan k'ale ye Mali faga k'o fɛnɛ diyara ye k'a bɛ se ka n tana don o fila la Seguba i bɛ ko o ko la Mali kɔnɔ k'olu sen b'a la Musa y'o fɔ ne t'o yɔrɔ dɔn nka Musa b'o kalama donc ko su in na an bɛ donso ɲɛnajɛ de la donc u ye min sɔrɔ ka na n'a ye o de ye Seguba garijɛgɛ ye Afude n'i y'a ye ne ko n bɛnkɛ ye Seguba yɔrɔ Bamakɔkaw t'a fɔ k'u somɔgɔ ye mɔgɔ ye fo n'i ka ko ɲana ne bɛ se ka min fɔ Seguba la ne yɛrɛ ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ se k'o fɔ a la Musa i ma dɔgɔyama tɛ nin ye n terikɛ de ye Seguba ni n bɛnkɛ de jɛra a bɛ ban don min na a ka cɛminɛnw bɛ yen mɔgɔ si bolo ma se ka don a la ni Seguba fila tɛ ka sɔrɔ k'a labɔ kow ka ca o de kosɔn sani i ka ɲaga mɔgɔ la i ka ɲaga ba la bonya ka di fɛn bɛɛ fo bɛlɛkili parce que n'o de bonyara a b'a tigi tɔɔrɔ